anya ala kono me anya yifana kono bi deli ake ala na ka kira koso ne bi ma fleur na koso fem mi do suguna ne de ba do yenga kuma me na nya be ne kono kiri no klishi be ne da kono ne bo kando nya kuma mele ka ni ya era soro bon ni ko nya ni kono anya yi kono parce que mila de la de mila de ka to ni te ka na fe ne mi na kiri ne mi na auto yi pa ite so tenema ali samba tien fi san san dike mo tien ko de be awaka ni tin ko la ti gele yara o e tien ko yiwa voilà bon tien ko jume ni bola sisa bon yemi fi ha korma ne ka fi ya korma nkan ka sirma da yi ka da yi fi la ka da yi buru farana ka fu yi ngo amun kro yi ko wala duye ko no i ja to hagela mo de ko yi ile de muso taya ki mila ju ta ko bla de muso la ko nga ko bla asna muso la ya o ye ki jama ko muso kuna ya ka ko ba da ko muso ka ya est-ce que gani et puis encore nka kele ro ka fana olo ne ko wa nga wa ile fana ko yi adu ka mo ne fo ko muso korma de ko ti barala de ko ti puikela ko ka ga boje de e mo le fo ne ma fi ni be nyoko ne strate na ki ja de kan de muso korma bara ko nke ko ne ila ti ya gele ha ise fo to la kiri bi ha ga fana ko la voilà ni mema ala me e ka ni kuma ni ne fleur ni me ko sa ate fo nya ni e ta ni ke fo ti na ne be do ri ga ala ka walde mbolo flan ma ba ko herla kiri ni awa ya yele so ne ka ngam ke ro bo ay bolo bi ka ko da be jenda ni e ka ni kata me ay bolo bi ko ka ko i chokoro pato ite do ke meleke ni de e de be joko ne ngani ya de ne yo keta ne yo bota o ma ne ko na madwa tan ne awa ci antena si ko do la ha ke be Sofia ni ka min ke ha ke do de bala wa ni ma venite ele fa ni ma venite ni ko fiera ye kiri bon ni hakata la di hakaya la akoya bure ya naji ni epi de ni braila so ka so Sofia te wallahi o bayila ka fa ala ko kalu voilà ala ko bela ko foyer mana kan fola te ka dem so hakili na ka tieti mana kan fola esporo Don. Ya, itu. Sofia Kodo. Manson. Restaurant. Fin no koy bi. Iga fere ke ka nanga ta doctor sila. Iga ta awafi. Ma, ni ko mne doctor sila ino. Eka mo bewo. Og ma awaki ye.
hawa be mene ko ngone beta hawa lady be hawa ta do docteur sola aw shi ma soni gata buzu ma soni gata ma soni gata ni buzu ma soni gata ni beta mu ni no ni ne ko mi ka ta to ni et se kata chere ro ma ma ya ne ma Sofia ne ka fo he kata e ko kitita ene ma fo fo lo ni ko kata du Sofia o kele mayo o wo mayo jume Sofia kati nyeda ka awa ka docteur sola o ko jube ni ne ko ngika na tadu Sofia ne masla ka sengi na ni ne ko e kana ex kata ne ko sama wona na ba nya fa Sofia finno ko implant na perese la de kana ali ko ni se do na docteur so ko na ko soro ite eni bozo obo ba tara ni comme be ka fi horonya la ne ni horoni ibe sila me kame ni to me na ko how you ready ko ni ana ta chef rola ebe kila mana bagani matu how you ready so rola Dan abinya nama. Bismillah. Dan. Don. Isi yang kurang don. Oh, don. Don. Sama. Apa sih? Isi yang wakadoi, apa sih? Don. Apa kan ada don. Isi. Don. Bisma. Don. Apa? Don. Apa kan ada don? Apa sih don? Don. Faut faire doucement. Don. Regarde. Poussez. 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 Oh, don. Poussez. Poussez. Agata. Como está? Poussez. Agata. Poussez. Bon, ici. Après, heureusement. Ama yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ de tin kɔni gɛlɛyalenba de don a gɛlɛyalen don yɛrɛ fɔ a bɛ gɛlɛya min na gɛlɛyalen don mais n ye pikiri dɔ sɛbɛn a tɛ sɔrɔ an fɛ yan i b'i boli biribiri i bɛ taa san ka na sisan a ka ca ala fɛ n'a kɛra la a bɛ nɔgɔya dɔɔni i b'i teliya dɔɔni i y'a mɛn. Awa segala ko ala ka bolo flam na do ko sere Bilang sini. Tranquilo. Ya, sudah.
Ben. Ouais. Ne me fais une Non, comment il va me dire? Maman, il faut que je me rende compte que c'est la famille. Ayo ga kike ay gine nale. Amamini. Ha. Hawa timila domina. Nini ma hawa chena no mata na dito sola. Ni ko bege ni fe ko ne beta hawa le mo shire mo sonera tale. Boso maso mo afine maso. Ne so mena mo sulli no kana dunika ko fone kata hawa le. Bege ni famille ni kola. Ni ba sira no na ko plug la ni kama. Ko ni fe no ke hawa. Ala ko mai te gen shire. Amase kata ni ko tele. Ay afra yimeni ko. Ki ko jona akuma nyafi. Mo wa ere nana. Ko ne kana fi. Me fini ko la ko fini ko ere bla. Ko me se kata chona. Uni bozo na ngo ba fa ka kana si no wasoro masi. Bon. Des années. Mranya ya. Na sufi doni Camila na mranya ya. Ke nkoro kafale nyamiro. Nkoro jamani nyamiro akiri wo ufato. Ki jama kakiba fukata ala la dukolo de. Oye na fu ko mega ki wa dem joufla de torsola. Ah OK. Non, je n'ai pas aimé ça. Je n'ai pas non, je n'ai pas non. Je ne suis pas d'accord. Wallahi, je ne suis pas d'accord avec ça. Non. Nganya do. Wa yiwa dem joufla. Nganya do. Nyami ya kono mbado. Ne klente se kata. Mais era fenye du le ba kono. Ne be fenye ga gen shiri kata chuka na. Bon. Ukora wanga foka fokile wa dem joufla. Hakele kula. Ndika na sikola pe. Ni alama ni ke ama fango alala masaya ko tiyo ta kulo. Voilà. Demuso jamani so mo ya. Demuso ni ka fali kamiro. Ala do ko no abulo ti ana fango la ko ibu ale di. Ni be ko mo wala ka ma ko fa ni ko nge. Ni de la mata tune e bena mo ne gesta. Ne te fui la. Ni ma ala ko ma ta. Mo ko na se ka se. No, ay dum ni la bu ma so. Ah? Ni na be dum. Ay fra ka dem luma. Ina to be no sa fe. Ay ko bi he. Silence. Ben. Abute. Ben. Ah. Na mu ko este fe ni ma na ka fora. Ay dum ni na ya.